An balimaw, a y'a fɔ tare tare, Agirisup Bamako min ye sannayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ, baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni veterinɛriya kan an ka jamana kɔnɔ, a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamakɔ yan, min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, veterinɛriya ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ, i wasa don Agirisup la u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa yen. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire, olu fana bɛ se ka taa yen. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agirisup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw, olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi, i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se veterinɛriya baaraw ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa, olu ni tɔgɔ sɛbɛnkow ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47, 74 98 74 47. Min ye Agirisup Bamako ye, a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba, Stade Malien ale ka ntolaci kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara yen don o don, k'aw bisimila ka ɲɛ. Gilles Jean B Kone, vétérinaire don, wa min ye kalanso in ye, a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona, sabula min ye kalanyɔrɔ in ye, a kalanso a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye, min ye sunkalo kalo ale tile 15 ye bi ye. Tubabuw ka kalo, n'o ye marisi kalo ye, san kalo sabanan, o tile 4 ye bi ye. An bɛ san min na olu fɛ yen, o ye san 2026 ye. San 1447, o ye silamɛw ka san jatecogo ye. Fala ye bi, ɲamanakaw olu ko k'olu dusu kasilen don kosɛbɛ, k'olu tɛ ka ji sɔrɔ, ji tɛ ka sɔrɔ, sunkalo bɛ senna, kuranko gɛlɛya fana bɛ u kan. An n'u musow dɔw kumana, olu bɛna kuma bi sɔgɔmada in na. Ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo in kɔnɔna na, gouvernement a n'a bolofara bɛ ka wulikajɔ kɛ cogo min, jamanadenw fana bɛ ka doli kɛ ten, dili kɛ o cogoya fana na. Bi sankaw fɛ yen, kerecɛn diinɛ maaw laadala sunkalo kɔnɔ, olu bɛ taama kɛ kilomɛtiri 6. U y'o taama kununko, baara min kɛra o la, an na tila ka o da aw tulo kan. An y'a fɔ a ɲɛna ko farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan Mali kɔnɔ yan, min ye Mali ni Irisi ye, olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in tile 27, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ntolaci min kɛ Irisilakaw fɛ yen. Min ye fédération fana biro sigi ye, Fala ye, a ko bɛ ka ɲɛdɔn dɔɔnin dɔɔnin, ko min bɛ senna, a bɛ ka ɲɛdɔn dɔɔnin dɔɔnin. Ni Ala sɔnna a ma, an n'an da don o la. Nin y'an ka kuma la kumabaw ye. Kɔkan kibaruyaw na kɛ k'a tɔ dafa, bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɛ a ko la. Fala ye, kununko suntigɛyɔrɔ kuma tun bɛ diinɛ ni bato ani aladɔn kan. Bɛnkɛ ale ka taamaw Falayi, a na kɛ kununko ani Haut Conseil islamique maaw ye ɲɔgɔn ye, k'olu tun bɛ barosigi la ko yaasa diinɛ ani bato, u ye bɛnkan minnu fɔ ko k'olu tiimɛ. Bɛnkɛ ko bi ko min ye bɛɛ kɛra waajulikɛla ye, bɛɛ kɛra laselikɛla ye, nka o bɛɛ n'a ta maaw kan ka min faamu n'o ye diinɛ ni limaniya ye, o fana faamuyalen tɛ Falayi. Danaya ni tilenya, o faamuyalen tɛ. Bɛnkɛ ko min yɛrɛ bɛ ka digi ale la bi Falayi, o ye ko denmisɛnninw senna bɛ ka sumaya sunkalo selikɛyɔrɔw la dɛ. Nafila seliw jama bɛ ka dɔgɔya, misiriw fana na diliw bɛ ka dɔgɔya, maaw bɛ ka yɔrɔ bila dɔɔni dɔɔni, ko k'a sɔrɔ sunkalo dun a b'a camancɛ de la. Ko yalama alabato don wa an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛn de? Diinɛ ɲɛfɔbaw, diinɛ faamubaw, olu bɛ ka dɔgɔya. Diinɛ kuma bɛ maa minnu da, a waleya tɛ olu la, a foyi tɛ olu la. Olu ko ko denmisɛnw ka tugu olu kɔ. Olu yɛrɛ kɛlen don min ye bi, o tɛ misali ɲuman ye denmisɛnw ɲɛkɔrɔ Falayi. Bɛɛ lajɛlen de ko duguba in kɔnɔ yan, bɛnkɛ ka fɔ la, n ka fɛn sɔrɔ, n ka kɛ fɛn ye, hali ni ma kɛ maa ye. N'an bɔr'o la, an bɛ na min ye kɛlɛ min bɛ senna bi diɲɛ kɔnɔ Falayi. Kɛlɛ in bi ye a tile duurunan ye, nka n y'a f'i ɲɛna cogo min, bi kɛlɛ tɛ, nin ye kɛlɛ kɔrɔba de ye. I n'a fɔ an bɛ tilen k'a fɔ yan cogo min na, nansara jamanaw Falayi, anw de bɛ ɲinɛ, anw de bɛ sɛgɛn, anw de bɛ kow bɔ an kɔnɔ, nka olu fɛ yen, n'i ye ko kɛ, a bɛ sɛbɛn ka bila, a baaraw bɛ kɛ n'a ye. Min ye san yirika san yirikaw, olu ji bɛ da sɛnɛ kan waati bɛɛ lajɛlen la. Nin waati in na, min ye nin waleya min filɛ nin ka kɛ nin Falayi, a b'an lasegin kɔ dɔɔnin tuguni. I b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna na, maa si tun tɛ yen min tun ka bon ni Irisi jamana ye Falayi. Se tun b'u ye, maramafɛnw b'u bolo, u bɛ se ko la. N'u ko k'u bɛ min kɛ don min, u tun b'o kɛ. Nka don min Irisilakaw olu taar'u ka misili ta san 1963 san Falayi, ka bɔ Kiba da la, o y'a sɔrɔ min ye président Kennedy, ale de bɛ fanga la États-Unis kaw fɛ yen. A ye a nagakɔrɔmaw wele k'u ka na a ni olu ka kuma. U ka kuma senfɛ, a ko ko n'a ma ɲɛ ko Irisiw nana u ka misiri ta ka bɔ anw daga la yan, sabula Kiba ale ni Ameriki bɛ dancɛ bɔ Falayi, min ye Kiba yɛrɛ bɛ gun de kan. O la sa, Kennedy ale masurunnamaw, a y'u bila k'u k'u hakili jagabɔ. Hakili jagabɔ wolola mun na Falayi? K'a fɔlɔ, Irisi min filɛ nin, n'a ka bon ni sanga b'a la, n'a bɛ se ko la, ko k'o filenkolon ci, k'o daakolon ci, k'o jamanaw yɛrɛkɛ. Min ye a filanan kɛra mun ye, Kennedy ka maaw ye min fɔ a ye Falayi, o ye Sini jamana ka sɔrɔ ani olu ka jamana ka sɔrɔ ka dorogo ɲɔgɔn na, yaasa Sini ale dulonnen ka to dolari la. Falayi, bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko min ye Irisi kɔni ye, a ka belebelebaya, a ka yangaya, o nana ci ka bɔ yen pewu. Min ye Irisi bolofaraw cayara, Ukraine yɛrɛ min filɛ nin ye, o ye Irisi nɔnfɔn dɔ ye. Bolofara bolofara caman bɔra la, nka halisa Irisi ka bonya b'a bolo Falayi, jamanaba don, sew fana b'a ye. Nka min ye Amerikɛnw ye bi, sanga ɲɔgɔn tɛ olu la Falayi. O la sa, Kennedy ka maaw, u ka ko fan filanan kɛra mun ye? O ye ka taa Sinuwaw fɛ yen, u ka sɔrɔ k'o n'u don Sinuwaw ka sɔrɔ la. Fɛn fɛn bɛ yen n'o tun ye baarakɛyɔrɔ ye u fɛ yen, u y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ joona joona ka na n'olu ye Sinuwaw fɛ yen, yaasa Sinuwaw yɛrɛ u ka bolola baarakɛminɛnw n'u ka iziniw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ taa cogo. Sini fana ma fila kɛ koyi Falayi. N'u ko ko nin ye fini dilancogo ye wa, Sinuwa fana y'u den mun bila ka taa, u ko k'u k'a lajɛ u fɛ. O de la bi, fɛn fɛn bɛ dilan États-Unis, a ɲɔgɔnna bɛ dilan Sinuwaw fɛ yen. Ko bɛɛ n'a kɔlɔlɔ don. Nka min ye Amerikɛnw ye, ko dɔ kɛra u la o waati kelen in na Falayi, u ma ɲinɛ o kɔ koyi. Kennedy, n'o y'a sɔrɔ ale ye fɛɛrɛ fila sigi sen kan, k'a daminɛ Kennedy la ka na min ye Johnson la, président Ford, Nixon, Carter, Reagan ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye Irisi ale cili baaraw kɛ Falayi. Nka min ye Reagan ye, ale de sera ka seba sɔrɔ ka se ka Irisi kɔni k'a sɛgɛn kosɛbɛ, k'a bɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ. Nka o bɛɛ kɔfɛ Falayi, Nixon ale fana tile la, ale y'i jija cogoya sugu bɛɛ la u ni Sini jamana u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. U ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Ni Sini bɛ sanni o sanni kɛ diɲɛ fan 14, a kana kɛ ni Sini ka wari ye, a ka kɛ ni Amerikɛnw ka wari ye. Wa Amerikɛnw ka baarakɛyɔrɔ misɛn fɛn fɛn bɛ, n'o ye usine ni masinima dilanyɔrɔ fɛnw ye, u y'a bɛɛ lajɛlen caman cɛ ka taa sigi Sinuwaw fɛ yen. Sinuwaw y'u to de la sa ka sɔrɔ k'u mɛn n'o kɛrɛfɛ. Falaye, o bɛɛ kɛrɛfɛ, san 1979 san, min ye Iran jamana na, i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na, o don mankanba de nana wuli. Denmisɛnninw ye le Shah, n'o ye le Shah d'Iran ye, u ye ale gɛn ka bɔ fanga la. Dɔw ko k'a tun man kɛnɛ, dɔw ko ko jateminɛ tun kɛra a la. A kɔni bɔra fanga la, a gɛnna ka bɔ yen. O y'a sɔrɔ min ye Ayatola Kameni ye, Falaye, i bɛna na dabaliban yan de. I b'a dɔn ko Kameni tun bɛ jamana min kan, Faransi. Kameni tun bɛ Faransi de, Falaye. A tun bɛ baara dɔ ye, a bɛ kalan na, a bɛ fɛn bɛɛ kɛ yen. Air France kelen min filɛ nin ye dɛ, Falaye, o de ye Kameni doni ka na n'a ye Iran. A nalen Iran, fanga a y'o ta, nka waati nana kɛ ani Amerikɛnw ma ɲɛ, Falaye. Ani Amerikɛnw karilen ɲɔgɔn na, u ka dugudenw de taara Amerikɛn 52 minɛ fo ka taa se min ye Ayatola ale ka fanga sinsinni ma. O kɔfɛ sa, Amerikɛnw nana ye k'a fɔ Carter, ale min bɛ fanga la, ale ma se ka fosi kɛ. Min ye Amerikɛn maa 52 min kun minɛnen don Irankaw ka lasigi, u ka lasigidenso kɔnɔ Irankaw fɛ yen, o ma se ka sɔrɔ fo san 1981 san. Min ye Reagan ye, ale nana fanga ta, Falaye. Reagan kɛlen ka fanga ta wa, maa ninnu nana bila. O de senfɛ sa, u y'a yira k'a fɔ ko Iran ye fɛn min kɛ, Falaye, ko f'u k'u la nimisa a la. O waleya min kɛra, n'o ye Amerikaw minɛli ye ka tila ka tile kɛmɛ ani tile 444 kɛ u bolo, ko min kɛra, ko o kɔni ɲɔgɔnna k'o ti kɛ tuguni. Ko wa ko ni maa maa y'a kɛ Ameriki la, Falaye, ko f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ko bɛ sen na. O la sa, u nana fɛɛrɛ tigɛ Amerikɛnw, janfan tɛ janfan ye, wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye, min ye ka se ka Ayatola k'ale wuli ka bɔ fanga la, u ma se. Iran ale ni Iraki y'olu kari ɲɔgɔn na san 8 kɛlɛ. Ayatola, u ma se k'a minɛ, u ma se k'a fa. U ye fɛɛrɛ jugu bɛɛ lajɛlen tigɛ, u ma se k'a fa. Nka Falaye, min ye Amerikɛnw ye, u tɛ dɛsɛ ko la. K'a daminɛ san 1979 na, n'o y'a sɔrɔ Reagan tun bɛ yen, Reagan y'i si bɛɛ kɛ, Falaye, a ma se ka Ayatola bin. George Bush fa, o nana, George Bush denkɛ, o nana, min ye Obama nana, Biden nana ani Trump. Falaye, Trump de sera ka Ayatola fa. O ye k'a yirila k'a fɔ nanzaraw, n'i ye fɛn o fɛn k'u la san 100, olu tɛ ɲinɛ, u tɛ sɛgɛn, u t'a dabila. Wa i b'i labɛn de tuma bɛɛ, i ni kɛlɛ de bɛ ɲɔgɔn na. George Bush fa dɛsɛra, George Bush denkɛ dɛsɛra, min ye Obama ye, o dɛsɛra, Biden dɛsɛra, Trump o de filɛ nin ye ka na min ye Ayatola fa, Falaye. Kɛlɛ min don, a daminɛna a mɛnna, k'a sababuya kɛ Amerikɛnw y'a yira k'a fɔ kabi Irisi fanga binna, maa tɛ yen bi min bɛ se k'i kɔ da olu kɔ a la. O de la bi, lakɔlɔsilikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw ko kɛlɛ min filɛ senna nin ye, n'u ni Iran bɛ ɲɔgɔn na, Falaye, k'a ma ban fɔlɔ dɛ. Ameriki a ka wulikajɔ kɛkun yɛrɛ de ye min ye, ka Iran yɛrɛ de fanga ɲɛmaaya ban pewu. Maa maa mana jɔyɔrɔ sɔrɔ k'o fa, Ayatola falen kɔfɛ, o ye k'a yira maaw la sa, san 100 kɛlɛ, Amerikɛnw tɛ sɛgɛn, u tɛ ɲinɛ. Wa diɲɛ nansarala dugu caman bɛ taa ni Falaye, e de bɛ se ka ɲinɛ, i bɛ keleku, i bɛ jingɔ. O de la maa minnu b'a fɔ ko démocratie, Falaye, tɔ k'a jɛ don, sabula diɲɛ bɛ duba damadɔw de bolo. O dubaw fana, olu sɛbɛnnen don maa minnu na, n'olu bɛ olu ka sujuru bin olu ye, Falaye, o ye yahudiyaw ye. Ala ye diɲɛ di olu minnu ma, o yahudiyaw, nafolobatigiw, magobatigiw, olu de bɛ kalataw labɛn diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, Falaye, ka musaka di k'u sagonamaw ta k'u sigi u ka tɔnɔ yakubayali kama. Izinitigi, matériel-tigi, arme feerela, marafa feerela, min ye minan feerela, fura feerelaw, olu de bɛ banaw wuli, olu de bɛ gɛlɛyaw wuli, olu de bɛ nɔgɔyaw wuli, olu de bɛ fiɲɛw wuli, olu de bɛ kɛlɛw wuli. Nka tɔnɔ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa du damadɔw de kɔnɔ, Falaye. Wa min ye maaw bɛ ka kuma min fɔ ko démocratie, a donna tan, a bɔra tan, Nations Unies ninnu bɛɛ lajɛlen bɔgɔ ka fɛgɛn u kɔrɔ, sabula wari min bɛ u bolo, hali u bɛ t'u sigi télévision minnu na, u bɛ kuma minnu fɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ nin nafolobatigiw de bolo, nin duba duba ninnu de bolo diɲɛ kɔnɔna na, Falaye. O de la i b'a ye k'a fɔ ko waati dɔ la, maaw bɛ ɲininkali kɛ ko sénateurw bɛ min, karisaw bɛ min. U nunjuru bɛ maa minnu bolo, o dɔnnen don. Wa olu ka lamɔden de fana ye Macron ye. O de la bi Faransi tɛ se ka to kɔfɛ fiyewu nin ko in na. Kunun tile kɔnɔna na, Falaye, kɛlɛ in wolola mun na? A bɛ ka kɛ Iran, Irisi ani Ukraine ka kɛlɛ ye. Falaye, kunnafonidi gafew, u ye fanw sugandi, bɛɛ y'i ka fan sugandi nin waati na. O la ni kibaruya bɛ di, f'i ka lakɔlɔsili k'a la. Kununko gosili kɔni kɛra kosɛbɛ min ye Amerikɛnw ale ni Israɛlikaw olu fɛ. Iran fana ma to kɔ dɛ, a fana ye jaabili caman kɛ ni misiliw ye. O wulikajɔw, u y'olu baaraw fana kɛ. Min ye bato tɛmɛyɔrɔ ye, min f'i ɲɛna, détroit d'Ormuz, Falaye, u y'a datugu han. Irankaw y'a datugu ka tila ka kangarida kɛ. Nka Amerikɛnw ka sɔrɔdasiw ko olu bɛ baara min na, olu b'a dɔn. U ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan ka se yɔrɔ min na, u b'a dɔn. Olu bɛ ka yɔrɔ minnu gosi bi Iran, olu b'o dɔn. Wa Iran bɛ k'olu dɛmɛbaa jɛkulu minnu gosi an'u ka fɛn minnu gosi, k'u bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini. Falaye, kunun ko Trump dimina Espagne kɔrɔ ko sabula Espagne ma sɔn fiyewu u ka pankuru ka jigi ye, u ka kɛlɛ kɛ k'u to yen, k'ale tɛ fɛ fiyewu kɛlɛ ka kɛ. Wa nansara min ye nansarala jamana kelen min bɛ yen bi, n'o bɛ k'a fɔ ko Trump ka minɛn tɛ jigin a fɛ yen, o ye Espagne ye. Wa a ko k'a bɛna jago ni fɛnw bɛɛ lajɛlen tigɛ u ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka a ka se sɔrɔ. Nations Unies kɔnɔna, Falaye, maaw tilanna han. Minnu bɛ yen ko ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ ka ɲɛsin baɲumankɛtɔnw ni fɛnw ma, wulikajɔ ma ka se ka taa baara kɛ, olu ni maa minnu bɛ yen n'olu ko ko kɛlɛ min bɛ senna nin ye, k'a kan ka ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ, olu kɔ donnen don ɲɔgɔn ma Nations Unies yɛrɛ kɔnɔ. Falaye, o Nations Unies kelen ale de bɛ ka kan fila fɔ bi kɛlɛ in na. O de la n k'i ma n ko kɛlɛ in taabolo n'a kɛcogo yɛlɛmana, sabula bi min ye fanw ye, min ye gafew ye, min ye kibaruyaw ye, n'o y'a sɔrɔ a daminɛ a tun bɛ ka fɔ a nɔgɔnin fɛ a kɛcogo la, bi kunnafonidi gafeba caman ye yɔrɔ ta. Falaye, kibaruya di minnu bɛ senna, fo lakɔlɔsili ka kɛ a la. Nin ye sɔgɔmada in na Iran ko ye ani kɔrɔlen min b'a ko jukɔrɔ, ka se k'olu fɔ maaw ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la. Nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka coffret ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Falaye, n'an bɔra diɲɛ kibaru la, an bɛ segin ka na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ. Falaye, bamananw ko ten, fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo k'i kun kan k'i kunna minɛn ye. Kunun ko sun tigɛlen, Falaye, musow y'an wele ni ɲɛji ye ka bɔ Tabakɔrɔkaw fɛ yen, k'olu kɔni t'a dɔn olu ye min kɛ dɛ. Nka an k'u yɛrɛ lamɛn, jiko gɛlɛya ni kuranko gɛlɛya, n'u bɛ ka baara sunkalo kɛ cogo min. An ka taa Tabakɔrɔ ATT-bugu la, an k'u yɛrɛ lamɛn. Nse, nin y'a san 3 de, an yɛrɛ bɛ ɲamana. A don dɔ la, an delila ka na, an ye kalo kelen de kɛ, an tɛ ji y'an ɲɛ la. Sisan yɛrɛ ta, sisan ta ka jugu n'a bɛɛ ye. Kalo kelen ji tɛ na. I bɛ ji de san, ji sanni yɛrɛ, tuma dɔ la a nɔgɔlen don, u bɛna kɔji d'i ma, a ji yɛrɛ bɛ mɔgɔ bana. Robinet bɛ yen, robinet bɛ yen, f'u bɛna facture d'aw ma, u bɛna fɔ k'u bɛna ka robinet bɛɛ tigɛ, mais ji tɛ na. An y'u ɲininka, u ko ko kuranko. An ma n'u ɲininka kuma kuma o kuma, u b'a fɔ ko kuranko. Sincèrement, mɔgɔ kɔni tɛ se ka balo ni ji tɛ dɛ. Sisan yɛrɛ de, mɔgɔ dɔw fɛ, dɔw de b'u château sen. Ni château kun t'olu fɛ, an yɛrɛ taara an bɛ ji sɔrɔ togo o togo. Hali o tuma dɔ la, o château o tɛ, o bɛɛ bɛ jɔ, ji tɛ sɔrɔ, ji tɛ k'a kɔnɔ. An delila ka tile 5 bɛɛ kɛ an tɛ ji sɔrɔ, fo ka na se kalo kelen ma, château ji fosi tɛ yɛlɛ. A kuma yɛrɛ tɛ se ka kɛ. An bɛ si an ɲɛna, an bɛ tile an ɲɛna, ji tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ de. Ji tɛ Ɲamana fan si. Nin ne san kelen de ye Ɲamana yan. Non, non, c'est pas la peine, a kuma yɛrɛ tɛ kɛ. Musow sɛgɛnnen bɛ, muso kɔnɔmaw donnen de bɛ ji la 2 heures, 3 heures. I musow de ye aran na, ji t'a la, maɲumako la, ji t'an bolo, kuran t'an bolo, an bɛ maɲumako la. SOMAGEP mɔgɔw bɛ tila ka na tugun k'u bɛna an ka robinet tigɛ. E masa, o ma Ɲamana tɛ Mali dɔ ye. O tuma, mun na u b'a fɔ k'u b'aw ka robinet tigɛ? Ne b'a dɔn, ne y'u ɲininka o don na, n ko bɛna tigɛ, n ko robinet yɛrɛ kalo kelen filɛ, n k'a tɛ ka na, n ko ji tɛ na château la, a tɛ na fan si fɛ. K'olu yɛrɛ t'a dɔn ko min don, k'olu ka chef ko ka n'a tigɛ. U y'o de kɛ ka ne jaabi. Olu yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka tigɛ kun min na. Ji yɛrɛ bɛ tigɛ n'a sɔrɔ an bɛ ka consommation kɛ, consommation zéro a Ɲamana. Ɲamana bɛɛ b'a témoigner. Cɛw dusu kasilen don, musow dusu kasilen don. Wotorotigiw de bɛ bɛɛ ka so da la, wa ji ɲumanw tɛ, c'est des eaux malpropres. An t'a dɔn n b'a ɲɛf'i ye cogo min quoi. Sunkalo in na, mɔgɔw bɛ taa ji ta u ka so. Minnu ka mɔgɔw bɛ Banakabugu ni Falajɛ ni fɛnw na, mɔgɔw bɛ ka taa ji ta yen de. Ani minnu bɛ ka wotorotigi ta bariko ɲɛ kelen, o ye 250 ye, o ji ɲuman yɛrɛ fana ta ye. Vraiment, u k'u ɲɛsin Ɲamana ma, u k'u ɲɛsin Ɲamana Tabakɔrɔ ma, ATT bugu de surcroît. Ji tɛ mɔgɔw bolo yan nɔ, bɛɛ de tɔɲɔlen don. Hali ne sigiɲɔgɔnkɛw, ni su kɔrɔ, u bɛ na ne ka da kun, an bɛ ji min minɛ kɛ, u bɛ ji dɔ ta o de la. Mɔgɔ si tɛ ko la, an tɛ ji min k'a fa. N'a fɔra an tɛ ka kuran sɔrɔ, n'a fɔra ji fana t'an bolo, mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka sigi ka sɔrɔ ji tɛ yan Tabakɔrɔ, ji tɛ Tabakɔrɔ fan si. An ye cri d'alarme kɛ, ka fɛn bɛɛ kɛ, ka SOS lase, ka fɛn bɛɛ kɛ. Ah bon, franchement, jiko kɔni, a taara ka fɔ, a taara ka fɔli yɛrɛ de dan sisan, parce que mɔgɔw yɛrɛ bɛ taa baarayɔrɔ la, i bɛ miiri i ka denbaya la, comment elles vont faire pour survivre, parce que y a pas d'eau. Tant que ji tɛ, survie tɛ yen. An dun ka ɲɛgɛn ninnu bɛɛ ye tubabu ɲɛgɛnw de, on sait pas comment faire. Et puis l'eau mun bɛ feere, ça coûte très cher et puis c'est malsain aussi. Ji ɲɛnama tɛ, parce que u b'a, on est obligé k'a san, on n'a pas le choix, parce que ça fait maintenant 45 jours, robinet tɛ mankan yɛrɛ bɔ, ji tɛ tɔnti. Ah, mais sisan aw yɛrɛ bɛ ji sɔrɔ cogo di aw ka k'aw ka sunkalo magoɲɛ baaraw kɛ? Voilà, o de ji bɛ, an b'a ɲini i b'a fɔ sanu bɛ ɲini dingɛ kɔnɔ cogo min de. N'i ye rumeur mɛn ko ji bɛ yɔrɔ min na, ATT-bugu kɔni tɛ, en dehors d'ATT-bugu, Jalakɔrɔbugu o, Baguineda et des trucs comme ça, dɔw bɔtɔ baarakɛyɔrɔ la, u bɛ bidɔnw fa ka na n'u ye, ka na n'a ye so, pour que i bɛ se k'i ka besoin satisfaire la cogoya min na. An bɛ ji ɲini cogo sugu, gɛlɛya sugu bɛɛ kɔnɔ. Nin ye a waati joli ye nin bɛ ka k'aw fɛ yen? Ça, c'est presque chaque an, san o san. Ça fait plus de 6 ou 5 ans maintenant. Chaque année, c'est la même. C'est la même chose. Période dɔw bɛ yen, bɛ na, a bɛ kɛ tan tɔ fo ATT-bugu nege bɔ b'i la. Maintenant, nin cogoya in na, vraiment, u b'a lajɛ, u bɛ se ka yɛlɛma min don an ka jiko la pour que vraiment an fana bɛ se ka lafiya dɔɔni sɔrɔ. Sinon, vraiment, ça va pas. Ee, an bɛ nin jiko la bi, walayi Ala, Yamana yɛrɛ sigi ma gɛlɛya anw ma fo jiko. I bɛ se ka 2 mois kɛ i tɛ ji sɔrɔ. An bɛ ji san de, n'an bɛ finiko kɛ, an bɛ ji 900 de ta. O ye dimanche, o ye dimanche ye sa kɛ. Dimanche tɛ dɛ, don o don, hali bi ne ye ji 600 la de ta. Awɔ, n'i tɛ finiko. Aw b'a ka suntigɛ ji sɔrɔ cogo di? Ah bon, an kɔni an bɛ taa forage la, ni an ye bidon sɔrɔ k'o fa, an b'o kɛ. Sinon n'o tɛ, o tɛ marché yɛrɛ, olu tɛ marché sisan yɛrɛ. Ɲamana yɛrɛ sigi nimisa ma ne minɛ f'a jiko. Courant tɛ yan, ji tɛ yan, ni panneau kɔni t'i bolo kɔni, i bɛ to fɛn de la o. U ko ko SOMAGEP mɔgɔw ko ji bɛ na yan nɔ, ko ni courant bɛ yen, ko ni courant bɛ yen, ko ji bɛ d'an ma. Walahi, an bɛ se ka kalo kelen kɛ an tɛ ji y'an ɲɛ la, an ka robinet wa. Et puis a bɛ facturer dɛ. Ee. A bɛ facturer, a bɛ facturer, an bɛ 20 000. Aw tɛ ka ji sɔrɔ, aw bɛ ka ji wari sara. Hali an tɛ 2 heures de temps kɛ journée kɔnɔna na k'an bɛ ka ji bɛ ka bɔ an ka fɛn na, jamais de la vie, ne ma deli k'o ye. Su fɛ dɛ, ni su 2 heures du matin ou bien 2h30 ou bien 3 heures, ni 3h30 y'a sɔrɔ i ma wuli, i tɛ ji sɔrɔ. Ayi, nin ye jiko gɛlɛya ye. An ye SOMAGEP ɲɛmaaw ɲininka, u ko an ma ko kurantigɛ ani tajiko gɛlɛya, o de bɛ olu fana kan. Olu ka ji bɛ sɔrɔ ni kuran de bɛ yen. Ni kuran b'a normal la, bɛɛ bɛ ji sɔrɔ normal la. Donc baara min bɛ sen na, u bɛ ka fɛɛrɛw de lajɛ sisan nin kin n'a ɲɔgɔnw, cogoya min na u bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la. Nka u kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko Ɲamana ta in, ale bɛna na kɛrɛnkɛrɛnnenya, sabula u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na, degun bɛ ninnu muso ninnu kan. Wa bi ko tɛ, muso ninnu ye nin kuma ninnu fɔ. Ɔ, min ye facture sarako ye, fala ye ko n'i ye robinet dayɛlɛ hali siɲɛ kelen kalo kɔnɔ, i ye min jeni, ko n'i kan k'o sara, o facture bɛ na. Wa sisan fana, fɛɛrɛ min sigira sen kan, facture k'a tɛna, a tɛ kɛ fila ye maa fɛ yen. Ni kelen nana dɔrɔn i ka t'o sara, ni filanan dara a kan, u bɛna a tigɛ, ko sabula maa caman tɛ ji sara a saracogo fana na. O fana degun b'u kan. An ye kibaruya minnu sɔrɔ SOMAGEP yɛrɛ la, nin kibaruya in sɔrɔlen kɔfɛ, an kɛlen k'u wele, n ko ni muso ye nin kuma fɔ, o de ye nin ye fala ye, k'o fara kuma kan, bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya k'a fɔ ko SOMAGEP fana bɛ labɛn na ka se ka kibaruya sanumanw di maaw ma u ka baara kɛcogo la. Kuma tɛ nin waati in na, ji ale ni kuran donnen don ɲɔgɔn na yɔrɔ caman na, a degun bɛ maaw kan bi bi in na, kuma tɛ sunkalo in kɔnɔna na. Bamakɔ camancɛ la, Falaye, polisiso min bɛ yen, an tun b'a wele ko premier arrondissement, Bamakɔ polisiso fɔlɔ tun don, nka sisan a yɛlɛmana ka kɛ commissariat de police centre commercial ye, sugu kɔnɔna min filɛ nin ye Samori ka kɛlɛkɛdon kɛrɛfɛ dɛ, o polisiso in de don. A ɲɛmaaya bɛ maa min bolo nin waati na, n'o ye commissaire ye, o ye commissaire principal de police Josué Kamate. O na kɛ Buwatu maa ye, Falaye, bɔwɔ don ale sa. Ka dankan ye maa min ye, o ye commissaire Isa Kuma ye. Février kalo min sara, o tile 27 n'a tile 28, Falaye, k'u y'u tɛgɛ da maaw kan, maa minnu kɔni ɲɛ tana ye wali mobili motow jɔlen ye. Falaye, waleya in sɔrɔla mun fɛ? Février kalo tile 27, kamalen dɔ ni ale ye telimani bolila ye, ale de filɛ nin ye sa, u y'ale da k'ale mɔmɔ ka marifa don a tɔn na Ɲamana ale ni Farakɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Ale fana m'a ta bila dagirida la koyi, ale wulila o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka na min ye a ka moto taxi ye, o téléphone numéro min b'a bolo, ka t'o di polisilakaw ma k'a yir'u la sa k'a fɔ ko ale kɔni bin kɛra ale kan k'ale ka téléphone ta ka taa n'a ye, min ye 9000, o tun b'o kɔnɔna na, Falaye. O kibaruya min nana di polisi mɔgɔw ma sa, Josué ka maaw, u y'u ka brigade bila k'u ka ɲinini kɛ, Falaye. Ɲinini in sa, u y'o boloda. U ka brigade min ye Tabakɔrɔ ATT-bugu, an bɔra ka minnu ka jiko kuma fɔ sa, Falaye, u taara siganamaa dɔ sɔrɔ ye, marafa, farafin marafa dilannen ɲuman b'a bolo, min ye a ka so kɔnɔ, wolomasiri tabaw ka rangers bɛ yen, Falaye, u bɛ min kɛ k'u ɲɛda dogo ta, n'a fɔ a ma ko cagoule, o bɛ yen, moto TVS kelen min sonyɛnen don, o bɛɛ lajɛlen yera siganama in ale ka du kɔnɔna na. O la sa, maa min yɛrɛ bɛ yen n'o taara kangari da k'a fɔ ko bin kɛra ale kan k'ale ka telefɔni sonya, Falaye, u taara u ka telefɔni sɔrɔ a bolo koyi, sabula telefɔni de sera sɛgɛsɛgɛli ni weleli sen fɛ dɛ, u taara cɛ minɛ. Ale naloma ɲi, i t'o telefɔni bila, o telefɔni dɔw fana tɛ se ka bila o telefɔni, Falaye. O sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna de senfɛ sa, min ye Josué Kuma ka maaw ye, n'o ye commissaire principal ye, u y'u tɛgɛ da kamalen kan ka taa ni minɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ka so. A fana minɛlen, a ko a kana kɛ ten koyi, n kelen tɛ koyi. U ko k'i ni jɔnni don? A ye dɔw tɔgɔ fɔ, Falaye. Polisiw, u y'olu fana suruku bɛlɛn ka taa kelen minɛ kafe min yɔrɔ la caw. Nka u ma polisi minɛ dɛ, Falaye, u y'a wele de k'a ka na, ko ci b'u bolo k'a fɔ a ye ko mun bɛ civil la. Ɔhɔ, u taara ci fɔ a ye. Tɔ kelen n'a ye, ale kun sigilen don, ale bɛ marasibɔ la, a lafiyalenba. U y'a wele ka na ka ci ɲɛfɔ a ɲɛna. Ale tun b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na, o y'a sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lamininen don. Ale ɲɛ bɛ mun na k'olu ye civil ye, olu bɛ polisiw de ye. Josué ka maaw, u y'a cɛ ka taa n'a ye, Falaye. O maa minnu fila minnu minɛlen filɛ ka na fara cɛ dɔ in kan sa, o de nana kɛ maa saba ye. Maa saba minnu sa, olu fana, Falaye, katakatanin kelen yɛrɛ olu fana bolo, TVS kelen o fana tun b'u bolo, mobili ni mobili minɛnw ni fɛn misɛnmisɛnw, Falaye, a caman baden de yera ninnu bolo. Clé tusugu b'u bolo, n'u y'a don mobili o mobili la, a bɛ taa moto o moto la, a bɛ wuli. O de filɛ nin ye, min ye polisilakaw ye, premier arrondissement maaw, ni o ye commissariat centre commercial ye, u ye nin maa saba bɛɛ lajɛlen minɛ sa Tabakɔrɔ, Ɲamana ani Sirakɔrɔkaw fɛ, u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen senfɛ. O la sa, siganama minnu filɛ nin ye, Falaye, u y'u bɛɛ lajɛlen bila sa k'u ka t'u yɛrɛ ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, yaasa u bɛ se ka dɔn cogo min na. Nka u ye olu ye maa minnu minɛ, Falaye, o maa fɔlɔ, o ye MT ye, san 32, SK, o ye san 29 ye, min ye ST ye. Nin tɛ ko cayara sa dɛ, a bɛ se ka kɛ a bɔn Tangara bɛ yen, o Tangara bɛ yen, Ture bɛ yen, Tembeli bɛ yen, a jumɛn e ko jumɛn? Ayi, o tɛ yen, o tɛ ninnu na fiyewu, nin siganama ninnu, Falaye. Sabula ni polisiw fana y'u minɛ, an k'o fɔ maaw ye, olu b'i minɛ, olu t'a fɔ k'i y'a kɛ koyi, u b'a fɔ k'u sigalen de don i la. Yɔrɔ min na a bɛ se ka fɔ k'i y'a kɛ, o ye tribunal maaw ye. U y'u bila ka taa ye, u n'u ka PV k'o da u kan, u na t'u tɔ ɲɛfɔ ye. Sɛgɛsɛgɛli ni baara tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo. Falaye, min ye nin waleya in ye sa, polisi ɲɛmaa n'o ye Jose Kabate ye, a ko ko a b'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili sigi. Wulikajɔ ni cɛsiri ni baara, u k'o to olu ma. N'u ye fɛn ye, fɛn o fɛn k'o ye siganako ye, u ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ni finitigiw ma. U bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Bi baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min, kuma tɛ polisiw ka sɔrɔ la. K'olu ye nin kɛ ka kɛ ni polisi directeur ba ka yamaruya ye, n'o ye directeur général de police ye, contrôleur général de police Usu Kone, a n'a ka dankan, o fila bɛ an ka petipetini ye, Seru Jara. Olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na, minisiri Dawud o de ye nin yamaruya d'u ma, Falaye, k'u ka jamanaden bɛɛ lajɛlen lakana baara kɛcogo ɲuman na, ko ka bɛɛ wele sa, an k'an ka wolomasiri tabaw dɛmɛ, Falaye, n'an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisi minnu ye an nagakɔrɔtaw ye, an n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ polisi yɛrɛ kɔnɔna na. Falaye, maa min ye sɛbɛn fasiri, o ye Kɔnpolo Berete ye, ale bɛ polisi direction générale kɔnɔna na. CNJ, an bɛ taa san sɔgɔmada in na, san sifinw olu ka ɲɛmaa, Falaye, ale yɛrɛ ye misali ye koyi. Ale bɛ pɔnpu baara de kɛ, pompiste. A bɛ baganmara fana kɛ, wa nakɔ b'a bolo, foro b'a bolo. A tɔgɔ ye ko Mohamɛdi Kɔnɛ. Bon, o de i b'a sɔrɔ a ba ye Tarawele ye, nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ, a ba bɛ sɔrɔ Tarawele ye. An k'a lamɛn. Bi an fɛ yan nɔ, tiɲɛ na, baara fanga ka dɔgɔ an fɛ yan nɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ. Baara fanga ka dɔgɔ an fɛ yan nɔ, denmisɛnw ka baaraw man ca, parce que n'i y'a jateminɛ, anw fɛ yan nɔ, kɛnyɛrɛyew de ka ca. Bon, kɛnyɛrɛyew bi cogo min na bi, tajiko gɛlɛya in na, baaraw caman jɔlen don, parce que anw ka crise ma ban an fɛ yan nɔ hali sisan. Voilà, mais n t'a dɔn, formation professionnelle ani emploi, donc anw mago b'olu de la an ka yɔrɔ la yan nɔ, se ka denmisɛnw ka se ka dege kɛnyɛrɛye baaraw la, u ka se ka k'u yɛrɛ ye, l'autonomisation des jeunes, surtout de la jeunesse, kana kɛ garibuw ye, kana deliliw kɛ, ka se ka dɔw k'u yɛrɛ ye. An mago kɔni b'o la bi an ka région na yan nɔ, parce que n'i y'a jateminɛ, an ka denmisɛnw ka baaraw kɛtaw ka dɔgɔ, u ka baaraw fanga ka dɔgɔ. Hali recrutement bɛ kɛ, i b'a ye anw fɛ yan nɔ, ta tɛ anw bolo an ka dugu kɔnɔ yan nɔ, an ka région yɛrɛ kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnma, quota tɛ anw bolo a la. Voilà, vraiment, an ka baarako gɛlɛyalen don yan nɔ, fo k'a fɔ a gɛlɛyalen don, baara tɛ yen. Ɔ, togodala denmisɛnnin minnu bɛ tɔn kɔnɔ, olu bɛ baara jumɛnw kɛ? Togodala denmisɛnnin minnu bɛ tɔn kɔnɔna na, bon, caman bɛ yen nɔ, i b'a ye a problème kelen bɛ tila ka poser tuguni. I b'a ye a caman bɛ taa jamana kɔnɔ ni samiyɛ banna. En réalité, i b'a ye hali an yɛrɛ ka président communal dɔw bɛ yen nɔ, depuis u sigira fo sisan, samiyɛ salon, samiyɛ, Ala y'a kɛ tiɲɛliba kɛra an ka zone ninnu kɔnɔna na yan nɔ. Dɔw taara ɲinɛ, dɔw seginna, dɔw yɛrɛ ma segin fɔlɔ hali sisan. Bon, dɔw ye enseignants ye comme école communautaire. Donc i b'a ye baara jɔlen kɔni t'a caman na. En réalité, dɔw bɛ baara la, dɔw bɛ baara la, mais min tɛ baara la, o de ka ca min bɛ baara la, parce que mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye. Sinon n'a fɔra an ka que ɲɛmaa yɛrɛ ka kɛ exemplaire ye, je prends l'exemple sur moi. Dieu merci, ne bɛ Ala fo k'a barikada, je suis pompiste et n bi commerce kɛ tuguni, n bi embauche kɛ n fɛ, mais o ye n yɛrɛ ka jija ni n ka farifoni ye. N bi sinon k'a fɔ ko baara jɔlen de bɛ yen nɔ tigi ko jeunes bɛ nin kɛ, ou bien ko opportunité bɛ na k'u b'a di jeunes ma, non, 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 non. O tira activité minnu fɔ ko an y'olu kɛ ta région kɔnɔ, an na ni bi kɛ, o ye an ye saniya, yɔrɔ saniyabaw boloda, ka sensibilisation kɛ sur le paiement des TDR, mɔgɔw ka se ka impôt ta. An ka dɔn fana, denmisɛnw ka dɔn fana k'a fɔ ko jɔyɔrɔ fana b'u la faso ka taaɲɛ ani faso baara la. Fɛn min ti kɛlɛw ni revendication ye, o de ye mun ye? An ka kɛtaw dɔn. An ka kɛta dɔnni ye jumɛn ye? Ka mɔgɔw sensibiliser u ka se ka u ka impôt ta, ka patentew sara, ka vignette fana ta, ka vignette fana ta tuguni quoi. Voilà, en même temps an ye nettoyage kɛ, an y'olu organiser, an yirituru fana kɛ août tɛmɛnen. Tiɲɛ nɔ, CNJ yɛrɛ y'o kɛ août tɛmɛnen. Conseil régional de la jeunesse, an y'a kɛ. Ka yiri turu an ka ekɔliso bɛ yen nɔ ni sigida ni yirisun t'u kɔnɔna na, an yiri turu yen yɔrɔ ninnu na. O kɛra CNJ ka baara ye. Welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin San sifinw ma? Bon, ne bi wele min da ka ɲɛsin San sifinw ma, o de ye bɛɛ k'i cɛsiri, bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye. Mɔgɔ ti kɛ foyi n'i yɛrɛ tɛ. Ci jija fɔlɔ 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 fɔlɔ, o ka kan yɛrɛ, an ka kan yɛrɛ ye, an ka mɔgɔ dabila, an ka baara k'an yɛrɛ ye, an k'an cɛsiri, an ka indépendance an ka sɔrɔ. N'i ko jeunesse ka kɛ autonome ye, n'i ko jeunes ka kɛ autonome ye, f'u yɛrɛ ka jɔ u yɛrɛ, u ka mɔgɔ kan ye k'a to yen nɔ, ka sigi yirikɔrɔ dabila, an ka exemple ɲɛnamaw ta, bɛɛ ka kɛ dɔkɛla ye. I b'a ye n'o kɛra, ni bɛɛ de wele San région jeune bɛɛ, bɛɛ ka taa baara la, bɛɛ ka kɛ baara kan, bɛɛ ka ɲɛsin baara kan. Ka tila ka wele da tuguni an ka ɲɛmaaw ma tuguni, u k'a lajɛ, anw sigilen don sɛnɛ ani baganmara ani jago de k'an ka région kɔnɔ yan nɔ. N'i ko San, i b'o de fɔ. U seko ye fɛn min ye pour que dɔ bɛ se ka bɔ San, anw ka mara denmisɛnw bɛ taa tungafɛta minnu la, dɔ bɛ se ka bɔ a la. U ka formation, u k'olu caya, u ka entrepreneuriat formation caya jeunes kunna. N'u tilala, u kana dan u ma tuguni, u ka fɛn dɔ d'u ma minnu bɛ se k'a to u bɛ k'u yɛrɛ ye don n'a nataw la, min bɛ se ka tungafɛta ninnu bɔ u hakili la. Ne kɔni bɛ wele da San sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma. Et puis an ka kɛ kelen ye, an ka to an ka jamana kɔ. Jama mɔgɔ wɛrɛ tɛna jamana in jɔ, mɔgɔ wɛrɛ tɛna jamana in jɔ, jamana in denw de bɛ jamana in jɔ. Walayi, Bafilabe marabolo kɔnɔna na, Gufan musow wulilen don k'u jɔ ko f'u ka saniya o kɛ u ka sigidaw la. Min ye Gufan yɛrɛ ye, ale ye arrondissement ɲɛmaa kɔrɔ ye Mahina, a b'o de kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafilabe cercle la, yaasa u ka dugu bɛ se ka ɲɛda kura sɔrɔ cogo min. Musow kɔni y'a kɛ sa, dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka furalan ta fala ye k'i ni bɔlɔn furancɛw bɛɛ lajɛlen ni faso ka baarakɛyɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen furan don o don, ka se k'o baaraw kɛ, yɔrɔ bɛ se ka saniya cogo min na sa. Nin y'a dɔgɔkun caman ye, musow kɔni bɛ nin kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun, k'a bɛ banaw fana olu fana gɛn ka b'u da la, wa min ye sigida fana, a b'o sigiw diya, min ye dugumafɛnw ye, olu fana bɛ se ka yɔrɔ janya u la cogo min na. Nin kalo in kɔnɔna na, minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna, fala ye kununko, ale n'a dɛmɛbaa jɛkulu, n'o ye Prestige Consulting ye, olu ye suntigɛ kɛ kununko. Aa, ne ma min faamuya, nka an ka t'u lamɛn fɔlɔ bani, an ka taa kɛnɛ kan. Kɛba Jalo tun bɛ yen. Nin ye fɛn ɲɛnama ye, nin ye bɔn, ayiwa, nin ye ko ye ko min damulen don. Nin ka kan silamɛw bɛɛ tɔgɔ la, diinɛtigi bɛɛ tɔgɔ la. Ne yɛrɛ n bɛ se ka min fɔ, nin ye fɛn ɲɛnamaba ye. Ayiwa, an bɛ, ayiwa, an ka minisiri fo, an bɛ jama fɛn fɛn, mɔgɔ mɔgɔ sen sen yan, an bɛ bɛɛ fo, parce que nin ye Ala yɛrɛ barika don kalo in na, n'o ye sunkalo kalo ye. N'a nana ka jama bɔ ka na, bɛɛ ka na, u bɛɛ tin ka to ɲɔgɔn na. Nin ye an tin de ka to ɲɔgɔn na, o de ka girin ni fɛn bɛɛ ye. Karisa ye karisa ye karisa, o tɛ. Ale ye belebele, an bɛɛ jamanjan, nin bɛɛ bɛ bɛɛ sanfɛ, min bɛ bɛɛ sanfɛ, an b'ale de suma na. I y'a faamu? A tɔ bɛɛ, ayiwa, ka ŋaniya jira k'a fɔ ko a an nana ka na sunkalo kɛ kalo ye, kalo min a barika b'a la, an tun ka to ɲɔgɔn na. Nin hakilila ɲuman de ye ka tisi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san o san, an ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ, ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ, ka foli kɛ ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye, k'a kɛ jamana yɛrɛ ye. Vraiment, j'ai même pas les mots. Kuma min bɛ fɛ dɔrɔn, Ala k'an mɛn nin na, Ala ka mamu yɛrɛ sara, Ala ka minisiriya ye, Ala k'a ɲɛ a bolo. Hakilila min b'a la, n'a b'a fɛ a ka kɛ ten, jamana in yɛrɛ u b'a fɛ a ka kɛ cogo min, Ala k'a ɲɛ u bolo. A ka to b'a ka sala Mamadu. Bon, fɛn min don, vraiment fɛn ɲɛnama de don, parce que fɛn min don, a man teli ka kɛ, a man ca ka kɛ. Moi, c'est la première fois que ne k'a ye ministre ka fɛn organiser pour que bɛɛ ka na, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ, c'est à dire silamɛya sira la ni badenya sira la, pour que an ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka ɲɔgɔn dɔn, an ka échange kɛ. Donc suntigɛ in yɛrɛ, bon, a ka ɲi, mais o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔw dɛsɛra u ka dumuni na so. I bɛ n'a de a kɛra min kama, pour que an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka kɛ kelen, an ka dugawu kɛ Mali ye pour que Mali ka yiriwa. Voilà. Ne bɛ se ka min fɔ, nin ye bonya ye. Jamana in bɛ cogoya min na bi bi in na, k'a fɔ ko mɔgɔ k'i hakili to kɔrɔlen na, ka maaw tɔw wele ka na n'a ye ka fara i kan, n'an ka minisiri in y'o kɛ dafe, a diyara an ye. A siɲɛ fɔlɔ tɛ, hali salon a kɛra. Donc nin ye k'an tin don ɲɔgɔn na, ka misimisiw ka silamɛya ka sankɔrɔta. N'o tɛ, silamɛya b'an fɛ yan kɔrɔlen, an b'a kɛ, an bɛɛ y'an ka sun tigɛ yan nɔ de. O tuma, ka foli lase a n'a ka cabinet bɛɛ ma. Aw yɛrɛ minnu nana, jatalaw, ɲininkalikɛlaw, k'aw bɛɛ fo. Aw bɛɛ ye diinɛ mɔgɔw de ye. N'o tɛ, n'aw t'a fɛ, aw tɛ na. Maa min ye silamɛ ye, maa min ye chrétien ye, an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo, an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni chrétienw ta nana, an b'o kɛ. Ni silamɛw ta nana, an b'o kɛ. O de ye bɛn ye, o de ye jamana taaɲɛ ye. An bɛ yan suntigɛ de la ka jɛ artistes ni artisans, ministère de l'artisanat a organisé, k'u fo fɔlɔ. Mɔgɔ fɛn fɛn sera ka nin organiser, k'o fo. Président de la transition y'o de fɔ, k'a fɔ ka bɛɛ wele, an ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma autour du Mali, seul le Mali compte, ka bɛɛ wele à la solidarité. An nana suntigɛ la ɲinan, an ka duwawuba kɛ pour que Mali ka se k'a kunkɔrɔta. Armée, surtout an ka armée malienne, u bɛ ka kɛlɛ kɛ anw ka hɔrɔnya n'an ka danbe de kama. U bɛ ka kɛlɛ mun k'an kama, Ala k'a sebaga d'u ma, o sebaga, Ala ka Mali ka hɛrɛ b'o la. Salon an tun bɛ yan, salon ta kun ka dɔgɔ ni ɲinan ta ye, ɲinan ta bonyara ni salon ta ye. Ala ka san wɛrɛ ta fana bonya ni ɲinan ta ye. Ka organisateur fo, k'u encourager pour que nin ko in ka se ka mɛn. Sunkalo kɔnɔna de ye, jamanakuntigi, n'o ye général Assimi Goïta, ale ye projet créé n'a b'a fɔ sunkalo solidarité. Donc a y'a fɔ gouvernement baarakɛla bɛɛ ye, an ka sunatigɛ kɛ ni an baarakɛɲɔgɔnw ye. Donc an b'o kɛnɛ de kan, ministère de la culture, seko ni dɔnko cakɛda, an ye an ka hôtel baarakɛlaw ani an ka artisans ani an ka seko ni dɔnko yɛrɛ baarakɛlaw, an ye ci bila o bɛɛ ma bi. Ani n balimakɛ Danbele Saro, ale tun b'an kɛrɛfɛ, an ye sunatigɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɲinan fana, an y'a invité, a nana, ani seko ni dɔnko cabinet bɛɛ bɛ yan nɔ. Mali artiste caman sera kɛnɛ kan. Donc an b'u bɛɛ fo dan tɛ foli min na. Sunkalo ye kaloba ye, sunkalo ye dugawu kalo ye, sunkalo ye hinɛ kalo ye. Donc vraiment, an bɛ dugawu kɛ nin sunkaloba in hɔrɔma kosɔn, Ala ka Mali basigi, Ala ka malidenw kan bɛn, Ala ka na ni kɛnɛ ye Mali la bi don hɔrɔma kosɔn. Salamu. Ayiwa, seko ni dɔnko maaw, an b'u fo. Min ye suntigɛ, u ye dugawu kɛ, Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. 8 mars fala ye, ale bɛ sɛnsɛn na ka nalen, musow tɛ ɲinɛ dɛ. O la sa, dire musow, olu ka ɲɛmaa ɲɛmaa 50 muso ŋanaw, olu farala ɲɔgɔn kan ka welewelemada kɛ yaasa ka se k'u ka yɔrɔ k'ale saniya ni baaraw sigi sen kan. Min ye 8 mars ye sa, u y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'u bɛna labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa don in u b'a ɲɛnamaya cogo min na, u bɛ se k'a kɛ o cogoya kelen na. Barosigi kɛra ka ɲɛfɔli kɛ u ye yaasa baara bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan cogo, bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. Muso minnu yɛrɛ kɛnɛ ka fala, u ko Batex 8 mars fini, ko olu ɲɛ t'o la sugu la dɛ. Ɔ k'o dun fana nafa ka bon ɲɛnajɛ in na. Segu komina fana, n'o ye Comatex ye, ale fana bɛ 8 mars fini dilan musow olu ye. Donboloko ta na sira fɛ, min ye donbolo 50 k'a ta k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu bɛ bi ni olu bɛ degun kɔnɔna na, n'o olu ka u ka sɔrɔ tɛ u labɔ fala ye, o baara kɛra Kayikaw fɛ yen. Donbolo in sa, malo b'a la, tulu b'a la, sukaro b'a la, nɔnɔmugu b'a la, petit pois o fana b'a la. O kɔni ɲɔgɔnna 50, o de taara ka di maaw ma, maa minnu bɛ bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na. Baɲumankɛtɔn min y'o kɛ sa, o ye fondation Zakati ye, n'o ye Américain ka Zakati ye fala ye. K'a kɛ kun ye sa ka maaw dɛmɛ bi, maa minnu bɛ degun na sunkalo in kɔnɔna na, yaasa u bɛ se ka sunkalo tɛmɛko ɲuman fana kɛ cogo min na. Min ye donbolo 600, o fana kɛra Segu marabolo kɔnɔna na. O donbolo fana, o fana ye min ye malo ale kilo 50, sukaro kilo 50, tulu bidɔn kelen, ale ni nɔnɔmugu, o bɛɛ lajɛlen dira maa minnu fɛ sa, o ye baɲumankɛ, o ye jura dɔ ye fala ye, nka ko k'ale tɔgɔ kana fɔ. Wariya in kɛra marisikalo tile fɔlɔ, ko k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin faw ma sunkalo kɔnɔna na, degun bɛ maa minnu kan, ka kɛ ka olu dɛmɛ. Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan. Sankaw fɛ yen, i n'a fɔ laadala san o san a bɛ kɛ cogo min, chrétien denmisɛnninw, n'o ye san yɛrɛ paroisse denmisɛnninw ye fala ye, denmisɛnnin 400, olu farala ɲɔgɔn kan sa ka taama daminɛ ka bɔ san paroisse la fala ye, kilomɛtiri 6. Ɛɛ, ne tun bɛ na, n bɛ n sigi koyi. Kilomɛtiri 6 ka bɔ san dugu kɔnɔ fo min ye pari darakaw fɛ yen, u taara yen ka taa dugawu don kɛ. Ko in labɛnna maa minnu fɛ sa, ko a bɛ tin don ɲɔgɔn na, min ye diinɛ ni bato kɛcogo ɲuman na, ani fana kalan fana, o fana bɛ waleya in kɔnɔna na fala ye. Denmisɛnnin ninnu y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛ kɛ san o san sunkalo kɔnɔna na, min ye u ka kerecɛn diinɛ taabolo o dɔ don. Monseigneur Asa Florent Kone, n'o ye San diocèse yɛrɛ évêque ye Falayi, ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan denmisɛnninw nɔfɛ bato ani diinɛ o kɛnɛ na. An bɛ dugawu don kɛ u ye bato minnu kɛ, Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Bankas denmisɛnninw k'olu kalan min ye u ka hakɛw ani faso kanuni baaraw la sa, o sigira sen kan. Sifin minnu bɛ wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye, marisikalo tile fɔlɔ, Bankas denmisɛnninw camanba nana o kalan in kɛnɛ kan. Min ye kamalen ni 40, olu nana ka bɔ u ka marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna hakɛ minnu b'u fɛ an'u kan ka mun kɛ faso ye, fasodenɲumanya waleyaw la u ka sigidaw la. Kuma ye tali kɛ o la barosigi in senfɛ sa, a yira k'a fɔ ko ɲininkali caman kɛra sifinnakaw fɛ, u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun yɛrɛ ye fasojɔ la, fasojɔ baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Baara in kuncɛra ni jɔnjɔn di ye, jɔnjɔn minnu sa n'o olu kɛra waleɲumandɔn ye, k'a jira k'a fɔ k'u sera ka nin baara ninnu kɛ. Wa a ɲinina maaw fɛ sa minnu nana kɛnɛ kan kɔmasegin u ka o fana kɛ. Sankaw fɛ yen, wolosɛbɛn 70 Falayi, o dira maaw ma, maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu denkuraninw, n'o ye denyɛrɛninw ye, yaasa olu ka se ka lakodɔn. Sɛbɛn in sa, ale kɛkun ye min ye, denmisɛn minnu filɛ nin n'olu bangelen kura don, u bɛ se cogo min na ka se ka wolosɛbɛn sɔrɔ u yɛrɛ la cogo min na. Min ye Isa Sanogo ye, ni ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn min ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan, a ko ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ u ka nin kɛ, sabula maa ka lakodɔnni fɔlɔ Falayi, i muɲɛnen kɔfɛ, o bɛ k'i ka wolosɛbɛn ye. Wa dɛmɛ fana don, a b'a to fana ni musakaw ni fɛnw bɛna na di maa minnu bɛ bi n'olu sigiyɔrɔ bila, u da dɔnni o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Maa 26 Falayi, min ye Bajalo ka minisiriso kɔnɔna na, olu de kɔni ye jamana ka jɔnjɔn sɔrɔ, n'o ye médaille ye. Maa 26 ninnu sa, jamana ɲɛmaaw de y'a ta k'a d'u ma ka tɛmɛ u ka minisiriso fɛ. 10 bɛ yen, olu ye chevalier de l'ordre national ye. Min ye 16, olu kɔni ta ye mérite national min jansalen don ni waraba ye. O la sa, ni jɔnjɔn ninnu bɛɛ lajɛlen dili tun bɛ kunun ko colonel major Asa Bajalo ale yɛrɛ ka kɛnɛ kan, min ye général chancelier de l'ordre national ye, n'o ye général Amadu Sagafuru Geyi ye. Ale yɛrɛ tun bɛ jɔnjɔn ninnu bɛɛ lajɛlen dili kɛnɛ kan, ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ye jɔnjɔn ninnu sɔrɔ. An yɛrɛ balimamuso, n'o ye Fatumata Kone Macam, ale yɛrɛ filɛ minisiri kɛrɛfɛ nin ye Falayi, ale fana ye jɔnjɔn sɔrɔ. Ale de bɛ kunnafonidi kow kunna CMSS kɔnɔna na, wa a ka wulikajɔ barika fana ka bon kosɛbɛ. N'an bɔr'o la, an bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Ala ye kɔkan kibaru, an bɛ to n'o ye k'o daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi, min ye laginɛkaw fɛ yen, n'an b'a fɔ ma ko Guinée Conakry, ko nin y'a dɔgɔkun 2 ye, président Mamadi Doumbouya, min ye numu kamalen Falaye, ko a tɛ Conakry kɔnɔna na dɛ. A ka kunnafonidilaw y'a jira ko ŋunuŋunu cayalen, u bɔra sa k'a fɔ maaw ye ko foyi t'u ka jamanakuntigi la, k'a ka kɛnɛ, a bɛ gejegeje. Min ye a ka kunnafonidi n'a ka bilasiralibaa ye, Thierno Mamadou Ba, a ko ko président ka kɛnɛ koyi, ko foyi t'a la, ko maaw bɛ ka kuma minnu fɔ, ko tiɲɛ tɛ, ko ni Ala sɔnna a ma, don nataw la, min ye Mamadi Doumbouya ye, k'a segintɔ don ka na Conakry. Faransikaw ka kiiri tigilamaw, olu ka jaabi di kunun ko min ye Madiambal Diagne ye, n'o ye an yɛrɛ kunnafonidi ɲɔgɔn ye Senegalikaw fɛ Falaye, ko ni ale bɛ ka fanga sɛbɛkɔrɔ sɛgɛn bi kosɛbɛ, ka ɲɛfɔli kɛ fanga yɛrɛ taabolo kan Senegalikaw fɛ yen, ko Faransikaw k'a lasegin ka na Dakari. Faransikaw ko k'u tɛ se k'a kɛ han Falaye. Maa kofɔlen Madiambal, kunnafonidila belebeleba don, wa anw yɛrɛ jatigikɛ don Dakari baaraw olu kɛcogo la, ka kɛ ni kunnafonidila minnu bɛ farafinna sɛgɛsɛgɛli ko hukumu kɔnɔna na. A bɛ Faransi nin waati na Falaye. Wɔlɔfɔw tun y'a ɲini sa k'a fɔ ko ka u ka kiiri tigilamaw k'a lasago u ma k'a lana, u ko k'olu tɛna se ka o baara kɛ. Togo olu ka ɲɛmaa n'o ye Faure Gnassingbé ye, ale ye maa bisimila kununko, n'o ye Biélorussie-kaw ka jamana ni jamana cɛ ɲɛnabɔ minisiri ye. U ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛn fila la Falaye. A fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na sa? Min ye Lomé port ye k'o yakubaya. Filanan, o bɛ tali kɛ sa u yɛrɛ ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa visa ko olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamanaw ɲɛnabɔ minisiri baarakɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ, ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o sen kan o ko kɔnɔna na. Bɛnɛnkaw ko ko sefa wari miliyɔn 20 b'u bolo Falaye, ko ni maa min sera ka tigiri yɔrɔ ye han, ko ni Ala sɔnna a ma, ko maa ma i ye kibaruya sɔrɔ o, i sera ka fɛn sɔrɔ o, n'i bɔra tigiri dɔnna kalama Falaye, i k'a yɔrɔ f'olu ye, min ye sefa wari miliyɔn 20 ye, u b'o d'i ma. Maa kofɔlen fangadaraki min kɛra n'a ma sen sɔrɔ décembre kalo tile 7 san 2025, ko ale de tun bɛ o ko in o ɲɛma. RD Congo n yɛrɛ tɛ nin tɛ RD Congo yɛrɛ o, nin ye Congo Brazza de ye. Denis Sassou Nguesso n'a si bɛ san 82 la bi Falaye, a ko k'ale tɛ to fanga la kudayi koyi, nka k'a fɔ karisa de bɛna bila nɔ na, a m'o fɔ. Ale yɛrɛ dun y'i kan bɔ ka ban jamanakuntigiya masakɛya o nɔfɛ, o kalata min kan ka kɛ ɲinan san kɔnɔna na. Faransi ko k'ale bɛ k'i labɛn Falaye, yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun na arabu jamana ninnu na, kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na, k'olu lasegin ka bɔ kɛlɛ jugu in kɔrɔla la. Ko Nicolas min ye Emmanuel Macron ye, ale ye kunnafonidiw kɛ kununko ka kɛ ni kɛlɛ in ye, ka laseli kɛ u ka jamanadenw ma kɛlɛ in kun n'a ɲɛɲɛ, ka dɔ ɲɛfɔ a la a ka jamanadenw ye. Kununko ale bɔra télévision so la Faransikaw fɛ k'o ɲɛfɔ. Irankaw olu ka maa minnu bɛ yen n'o a bɛ fɔ olu ma ko garde de la révolution, n'olu y'u ka wulikajɔ kɔlɔsilikɛbaaw ye Falaye, ntɛnɛndon olu y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa maa bɛ tɛmɛ détroit d'Ormuz fɛ, k'u y'a kɔn fo ka taa sɛbɛkɔrɔ kɔn. Wa min ye tajiko ye Falaye, k'a bɛna na n'o gɛlɛya ye kosɛbɛ. Wa min ye yɔrɔ in ye, a datuguli a kɔlɔlɔntan tɛ diɲɛ yɛrɛ tajiko la. Iran min ye kow ye u ni États-Unis ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ, k'a ko kɔni gɛlɛyaw bɛ ka caya kosɛbɛ, sabula bi Falaye, pankuru minnu bɛ munumunu saalo kɛ arabu jamanaw la, 19,000 o de pankuru taw bɔra a ma. Vol 19,000 ko o de bɔra a ma. Wulikajɔw bɛ senna fana yaasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ cogo min nin ko in na. Nka min ye Trump ye, ko kumaɲɔgɔnya waati tɛmɛna ka ban, ko sisan kɔni k'u k'u labɛn, ko kumaɲɔgɔnya waati tɛmɛna. Ɔ kununko ninnu fana ye Irankaw fana ye baara min sigi sen na, u y'olu fana dankɛnɛmaya maaw ye ka u ka wulikajɔ kɛ ka kiimɛli kɛ kow la. Wa k'olu fana olu m'a ɲini maa fɛ ko ka sigiɲɔgɔnya kɛ koyi, u m'a fɔ fana ko ka kɛlɛ ban kɛ. Maa minnu bɛ k'o kɛ, ko olu b'u ka baara la. Wa min ye olu ni États-Unis de bɛ ɲɔgɔn na bi, a nɔfɛlaw n'a ɲɔfɛ maa minnu b'a sɔrɔmadonni la Falaye, k'u bɛɛ k'u sigi n'u niyɔrɔ ye. Irankaw ko ten. Émirats arabes ale ko sa ko farafinnaka minnu bɛ u fɛ yen ni olu dɛsɛlen don ka bɔ bi k'a kɛ missile dasili min kɛ u ka yɔrɔ la Falaye, ko olu mɔgɔw ko olu dɔw olu farafinnakaw de ka ca la kosɛbɛ han, farafinw k'olu de ka ca la kosɛbɛ. U ka minisiri kɔni y'a jira sa k'a fɔ bɔlɔlɔsira sanfɛ ko o ko in kɔni gɛlɛyalen don, sabula pankuruw yɛrɛ de jɔlen don nin waati in na, pankuru tɛ ka taa. Donald Trump kunun ko a ko ko ale kun ɲɛna ko fɛn bɛ cogo cogo Falaye k'a ti ten, ko nka ko Ameriki bɛ se nin kɛlɛ kɔrɔ, ko wa k'a bɛ se kɛlɛ kɔrɔ min tɛ nin ye. Min ye Irankaw ye, olu fana ko sa k'olu m'u tɔ fɔ fɔlɔ foyi Falaye, wulikajɔ ni wara min bɛ senna nin ye, ko bɛɛ lajɛlen bɛna n'a ye don nataw la k'u bɛna mun kɛ, k'olu tɛna na kuma caya tuguni. Wa maa minnu bɛ sigi ka fɔ ni bɛn ɲinini na, olu b'u ka baara la, olu Iran yɛrɛ fana b'u ka baara la, i n'a fɔ États-Unis b'a ka baara la cogo min na, ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i tɔ la n'a ko wolola min na, maaw na tila ka o ɲɛfɔ. Falaye kɔni kunnafonidi ko gɛlɛyara kosɛbɛ, sabula ko daminɛ kunnafoni tun bɛ ka sɔrɔ saniya ani tilennenya la, nka bi an y'a ye k'a fɔ kunnafonidi gafe belebelebaw u y'u ka waati yɔrɔ ta dɛ Falaye. Minnu fana bɛ Iran kibaruyaw di, olu fana y'u ka côtéw ta, a bɛ ten cogo la bi bi in na. N'o tɛ a daminɛ kibaruya jɔnjɔn tun bɛ sɔrɔ ko in kan. I yɛrɛ ka kuma ni ko bɛ taa ɲɛfɛ, a fanga de bɛ dɔgɔya ka ban. An bɛ dugawu kɛ sa Ala ka nin ko in ban. Min ye basigi diɲɛ kɔnɔ, Ala ka o na, lafiya Ala k'o na, Ala ka si ni kɛnɛya labanko ɲuman n'an bɛɛ lajɛlen ma. Sɔgɔmada in na, an b'an ka maire fo Falaye, n'o o ye Siriman Bacili, monsieur le maire, ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na, Jaba Sidibe a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Salakaw fɛ yen, k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Sedu Sakɔ, Jalafarakaw ka maire Falaye, an b'a fo a n'a ka bolodi ɲɔgɔn ma baara min bɛ sen na halisa, ko Ala ka o taa ɲɛ. Moro Magalu, ale ye Sajolakaw ka maire dankan ye Falaye, an b'a fana fo An yɛrɛ terikɛ n'o ye Alhaji Keyita ye, k'a fana fo nin waati in na. Faleya, ale ye o fana belebele ye, min ye nɔnɔmugu ɲuman fala ye. N k'i ma nido nido yɛrɛ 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 yɛrɛ, n'i b'a fɛ yɔrɔ kelen pe Bamakɔ bɛɛ, i se y'a fɔ fana ka yɔrɔ la Torokɔrɔbugu. N kan t'i ka tɔ ninnu ma dɛ. N'i bɛ nido yɛrɛ fɛ, ka fo f'i ka tila k'a fɔ ko i ka dɛsɛ ka boîte ban, ɔhɔ, taa y'a fɛ yen. Ale de ye numéro 1 feere bi Mali bɛɛ. Nido gɛrɛgɛrɛ ɲuman, sɔsɔli tɛ min na, namara t'a la foyi, ɲɔbu tɛ, kababu tɛ, fɛn wɛrɛ tɛ, tentulu ti k'a la, a b'ale de bolo. Ni Ala sɔnna a ma, sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔrɔ ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence.